أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اسر لي صدري ويسر لي أمري وكل ددة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين يا جل جلال والكرام الحمد لله رب العالمين يا رحمن يا الله الحمد لله رب العالمين يا رزاقي يا الله نبرا لمبغاو على دغنا أون مني سريكا كونالا بي aya chari ay kerubla aka nga jëm ka sanmon bagn aka protéger les sanctions suprémacistes contre la Russie ne bala me bagaw tobu bagara Russie lama ninga sanction siguka beba donga fo kuka ni sanction que c'est tout à fait des suprémacistes au crote d'oreiller tobu bolo kuka usani bay tobu bolo ko anton nana ulu blasira tobu bolo ko jamana shi oni here mankan here benembe ulu drone donc ni nana laje ouye sanction misigi irishilakan abi akila digi ouye sanction misigi malika il y a 7 mois pendant 7 mois anga jamana konnala wala sa anga toro anga nyangata anga toko wala sa anga jamana ta kaduma masami alay ala masoma ouya essayer ko kelene ke irishilala ou be jera irishilala ja mishitu uluka werela ne balana mabagaw les sanctions suprémacistes contre la Russie never work, ça n'a pas marché, ça a échoué comme ce n'est jamais vu. Mais comment la Hermina Alsa ça est en train de échouer jusqu'à maintenant. Ne balana mabagaw c'est-à-dire moni fin ikana son jomayama ibe jew jela na je ni bonya tala bo jela ika jewreke parce que bonya te fefa la dia kono o may donc richela bonya choisi ni mafiyaay donc mali fene be kan ni on a de ke oni Burkina masha Allah oni la Guinée ne balala me bagaw to bu molula richela am kuma la Hermina américain ka ministre des affaires étrangères a kun sigilembe fanga koro Amérique congrès konala uya yininga ko aka akilantaye munye gerina aka akilantaye munye Amérique kanga munge 600 masami alaye Blinken a siglé ayi kanto devant les Américains ayi kanto ko vraiment ko United States is ready for negotiation with Russia. Blinken yi kanto ko Amérique perna ko ka négociation keni Richilay pour mettre fin à la guerre. À son avis. Oui, Blinken ka analyse de. Même au acclimat, abison akli chamana. Masami alaye, ni me fait flyer en a le plus vite possible. Ça veut dire que, c'est-à-dire, Zelensky, il n'est pas le président de l'Ukraine. L'Ukraine n'a rien à voir avec Zelensky. Zelensky te fouille kalama Ukraine kola. Zelensky nana aramadon blasradi. C'est-à-dire c'est un homme irrelevant dans l'affaire de son propre pays. Et yoromina le Congrès des États-Unis doit décider ni kelebe ban ni kelete ban. Yoromina Amérique Congrès de ba fo ko négociation kan ke Ukraine kelela. Et puis amada omade ça va un peu plus grave, ça sera un peu plus grave. It's going to be a little more harder and a little more difficult. United States is ready for negotiating with Russia, and they wanted to negotiate also how the frontier will be defined. C'est-à-dire, non seulement ou prenez une négociation keni irishilay, au lieu que Ukraine ga négociation keni irishilay, non, c'est les États-Unis qui vont faire la négociation avec la Russie, et après, on a décidé est-ce que yorojuma mina keni frontière ama kuma mere oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah ko yorojuma mina ke frontière c'est-à-dire l'Amérique et la Russie vont décider, vont discuter, vont négocier de quelle partie de la Ukraine va être frontière, c'est-à-dire on a aussi que Ukraine a dessiné quoi, si tu vois non on a Ukraine gen mapoué, il n'a pas que Afrique là. Ils vont diviser Ukraine
sans les Ukrainiens. Ne ka kuma tɛ dɛ. Ni débat kɛra Amérique congrès kɔnɔna la, so filɛ, sobolokɛnɛ filɛ nin. Quelle insulte. Quelle insulte. Donc, au kelen sisan, ko gɛlɛyara dɛ. Ko gɛlɛyara, mina da don a bɛɛ la ka bɛɛ da anw ma. An ka jɛmukan in a basigilen don, a y'a partager. Donc, aw k'aw sigi k'a lajɛ. Ne Zelensky ka dugu de ye a bɛ ka tila Amérique jamana kɔnɔna la. Amérique affaires étrangères de bɛ k'i kanto ko jamana in kan ka tila cogo min na, ko cette fois-ci ko il est temps de faire la négociation, ko parce que ko kɛlɛ nege tɛ Américains na bi avec la Russie, kɛlɛ nege t'u la sini avec la Russie. Donc ko yanni nin ko ka taa yɔrɔ jan, k'u ka dugu in k'u k'a tila, u ka frontière u k'a décider. Pourquoi u y'o fɔ? Parce que an bɛ kuma la heure min na, l'Amérique occupe, Russie là occupe à peu près 35% ou moins de l'Ukraine. Guerre d'amnésie sisan cɛ. Russie là est jamana côté mi occupé avec 35% bon. Donc l'air est grave. Donc e ka najɛ ba in hakilima la. O de la fɔra k'a to ni m'a to n'a to ni kɔrɔ i kelen b'a cɛ. Nin guerre in daminɛna cogo jumɛn? Tout ce que Poutine avait demandé k'u kana n'u sigi a ka frontière la. A ma kɛ ten de ya? A ma k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna? Poutine ko dɔrɔn tubabu ma k'u kana na u ka base militaire u kana na sigi a ka frontière la. O y'a sɔrɔ a ma dugu minɛ Zelensky la, Ukraine ta ye, fɛn bɛɛ ye Ukraine ta ye. A ko dɔrɔn Ukraine ma ko a kana don OTAN na kelen, et puis Américains tɛna u ka base sigi kana k'u bɛna balistique anti-balistique kana sigi n ka dugu donda la. N'o kɛra dɔrɔn vous avez violé les souverainetés de la Russie. Masa min ye Ala ye, Américains m'o lamɛn. O kɛra il y a une année de cela. 12 mois plus tard, qu'est-ce qui vient de se passer? 12 mois plus tard, la Russie occupe plus de 35% de l'Ukraine. Jamana siguruma kemela. Poutine ye jamana siguruma bisaba ani duru ou bien doningo dje. Alors que a tun tɛ fɛ k'ale guerre kɛ, a ko dɔrɔn ko Américain k'u ka t'u ka so, k'u kana n'u gɛrɛ a la, ko OTAN kana n'u gɛrɛ a la, ko bɛɛ ka to i dama la. Chacun s'occupe à leur mouton. Ko bɛɛ k'i janto i ka sagadennin na, a kana dɔn don ka du kɔnɔ. Masa min Ala ye o ma sɔn o ma. Donc a ko kɛra baara ye. Cette fois-ci, ils sont obligés de partager l'Ukraine sans les Ukrainiens. A ko kɛra baara ye dɛ. Mais ça, o ma se Ala ka la. Ne b'a da aw ma, a b'a faron ka nkalonbɔlen dante da a filɛ nin ye. Frontière de l'Ukraine, Washington semble entériner le fait que les Ukrainiens ne pourront pas récupérer tous les territoires annexés par la Russie. On en vient à cette position qui risque de faire hurler certains Ukrainiens, voire tous. La diplomatie américaine n'exclut pas, à terme, des négociations sur les frontières de l'Ukraine. Washington semble entériner le fait que les Ukrainiens ne pourront pas récupérer tous les territoires annexés par la Russie, en particulier la Crimée. Écoutez les mots d'Anthony Blinken, le chef de la diplomatie américaine. We want peace. We want to see this settle. Nous voulons la paix, nous souhaitons que cette situation se règle, mais nous pensons que cela nécessite dans notre intérêt que cela se fasse de manière juste et durable. Ce que je veux dire par là, c'est déjà de suivre les principes de base de la Charte des Nations Unies et qui ont été la base de toute paix et de sécurité depuis qu'elle a été créée, après 2 guerres mondiales. C'est-à-dire soutenir l'intégrité territoriale et l'indépendance. Comment ça se traduit sur le terrain ? Nous attendons que les Ukrainiens nous le disent. Et puis, il y a le côté durable. Car ce que nous ne voulons pas, dans l'intérêt de tous, c'est de régler ça d'une manière qui inviterait les Russes à reprendre des forces, se réarmer et attaquer à nouveau. Je crois qu'il va y avoir des territoires pour lesquels les Ukrainiens seront déterminés à se battre sur le terrain. Et il y aura aussi peut-être des territoires qu'ils essaieront de récupérer de manière différente. Allahu Akbar. Donc, ni Amérique de kumakan in tan u bɛ ka Ukraine tilacogo kura i n'a fɔ ko Afrique, Abidjan, Burkina Faso, Mali, Sénégal, Niger, Tchad u nana ka na Afrique tilacogo min na, voilà comme gâteau ni ye tubabu de y'aw ɲɛkɔrɔ. C'est-à-dire Ala bɛ ka ko dɔ kɛ farafinw ye quoi. Est-ce que Ala bɛ ka fɛn dɔ kɛ anw ye a tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ k'an ye quoi.
c'est-à-dire farafin ye retard mun kɛ pendant 600 ans ala bɛ k'a bɛɛ yira an na ka satanɛ yira an sigilen na c'est-à-dire hali tɛ taa satanɛ ɲini tuguni shaitan al shaitan a sigilen bɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ i tɛ kɛɲɛ i tɛ taa yɔrɔ si i tɛ livre dayɛlɛ i tɛ foyi kɛ c'est-à-dire ala kelen bɛ k'a bɛɛ yira an na i ye faamu ka iman ka yelen bila an bɛɛ ɲɛkɔrɔ ka i dusukun jɛya ka yira an bɛɛ la ka yira tubabu kan ni tubabu tɛ se ka kɛ kelen fo ka diɲɛ wuli ale ala y'an dan mais an n'u tɛ mɔgɔ suguya kelen et ni ala la kira cɛ et bɛ se ka dan na ce qui vient de se passer. Voilà les Américains, ils sont en train de dire que we want peace. Kouloute qu'elle fait. Eh Allah nakira. Eh intigala. Subhanallah. Kouloute qu'elle fait. Kata tcheko mon ka kenen na ausigi aka jamana qu'elle fait. Ay papier signé. Ay papier signé en 2000. Ka kla ka ou deli. Ka accord suku be signé. Aka kla ka ou ban accord ma. Kana usika ka jamana kono ko sebaouye ko parce que vous voulez lui sanctionner avec votre suprémacisme parce que vous êtes organisé avec vos OTAN pour essayer d'annuler le monsieur. Vous n'avez pas pris. Oumassi, quelle honte. Eh, c'est pas la peine. Bi, Américain ko, kouloute qu'elle fait. Ko we want peace. N'te qu'elle fait même de gadou kono. N'te qu'elle fait, menansiki qu'elle fait ninga bomé. N'te qu'elle fait, miga bâton, il a dit que essence free. N'te qu'elle fait, mais wobo il a essence là. N'te qu'elle fait, dumunité du ka jamana kono. N'te qu'elle fait, il te dumuni free mo si matuni. N'te qu'elle fait, mi faga, mais n'te qu'elle fait, il a jamana wori, anta fait tourner, anta dollar di matuni. N'te qu'elle fait, il a wori manga jamana kono, anta sidi matuni, amba be frosé. N'te qu'elle fait, il a business manga jamana kono, tana be ka jamana kono, bonga jamana kono. N'te qu'elle fait. Mon ne me sait dire. Donc ça, c'est la réalité devant vos yeux. À l'ère des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Ambola Hermina, Zelensky a donc à faux que ça ne va pas chez lui. Zelensky a donc que ça ne va pas. Oh yeah. Donc Zelensky est mouneke. Qu'est-ce que Zelensky vient de commencer? Massami Alaye, Anyantola, Zelensky a konafila. Parce qu'abadon, Kotowe Djafati, Zelensky ba donc à faux. Kalika Djenatrebe, Sayani Balo de l'Union c'est ça. Parce que ils vont partager l'Ukraine. Ils seront obligés de partager l'Ukraine. Donc, Zelensky est comme Zelensky est wuli que c'est ça. Il est paniqué. Atarabe moun ke touni, fa donala. Atarabe moun ke touni, abado tobu ta fait. Atarabe moun ke touni, Zelensky toi vraiment, Zelensky ko kalibitaka Israël. Zelensky boula biri ka Israélien koulou le téléphone na ko allo Netanyahu ko be todi ko di bashitila e Netanyahu ni ma hinane la ika ne deme nucléaire bi ebolo vraiment na nga kelenge ñoo fait sinon il se labina dien bati bébé ki banela e Netanyahu hinane la sa Netanyahu ko OK ki jonga miri e o du se je Netanyahu téléphone ta akilenga téléphone ta Netanyahu ko Zelensky ma kontala binta kontala Netanyahu ko kaletala kalete ça fait Zelensky grand panic, le grand panique de Zelensky. Il call Israël, we need a help. Israël stay there, no. Oh yeah. Oh yeah. Israël ko kutala, kute Zelensky demain, kute se, ko mate se Poutine nga woyokro. Le monsieur il est devenu fou. Et Faribe est là. Amérique m'a séqué demain, et bien Israël là. Moi Amérique demain, il janto Israël là. Fab est là. Jamana Joli, ou m'a séqué demain, et bien Israël. Capitaine Israël d'Adouala. Israël présent ko katala de. Katala bi atala sini. Qui pico Zelensky kana voulu tout hein. Que cela soit la première et la dernière fois. Ko parce que ko Faribe Poutine na. Ko donc quand ni Poutine a don, kalbe qui involvé Kleina. Ko donc ça va devenir très chaud chez lui. Donc allez nous dire qu'elle a fait. Il ne veut pas se battre avec Poutine. Il ne veut rien avoir avec ce monsieur. Donc, il a été très clair avec Zelensky.
ko Zelensky kana wele tugun ko Israël da fuite ni kɛlɛ in na voilà k'a kungo b'a yɛrɛ bɔ donc ni nana o analyse fila ta k'a lajɛ vous verrez que ça revient ce que les Américains ont dit parce que olu y'a daminɛ olu de b'a laban cogo dɔn donc ils vont redessiner retracer Ukraine. Fatou Dougouré ou be Ukraine ta ou mun ɲɔgɔnna kɛ farafinw na à l'époque ka anw bɔ kelen ye k'an bɔ jamana kelen na u bɛn'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ sisan Ukraine na devant l'OTAN hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ c'est la réalité américains ma da a tilali ma dɛ américains tila k'u kanto ko we want a peace and based on the UN charter a lamɛn dɛ o kɔrɔ ye mun de ko non seulement an bɛ jamana tila an bɛ yirisilata d'a ma parce que an tɛ kɛlɛ fɛ an b'a kɛ fɛnɛ an bɛ UN da don a la parce que Amérique congrès de ye Anthony wele Blinken k'a fɔ a ɲɛna ko an bɛna nin ko kɛ cogo di an tɛ se cɛ la an tɛna se ka kɛlɛ kɛ nin fɛ ni kɛlɛ in dun kan ka ban sans parce qu'on n'en peut plus financièrement an tɛ se kɛlɛ wɛrɛ b'an bolo k'a kɛ on a beaucoup d'ennemis Chine b'an bolo Iran b'an bolo c'est à dire kɛlɛ bɛ yen kɛlɛ baden de bɛ yen donc an dun tɛ se nin cɛ in na donc e bɛ se ka solution da an ma a y'a partager s'il vous plaît a ye kɛr'u bila a ye solution da an ma an bɛ bɔ nin na cogo jumɛn le plus vite possible donc a taara sigi ka solution de di Amérique congrès ma ko donc ko kɛlɛ in kan ka dabila ko parce que quelqu'un est en train de m'appeler là je suis en direct n tɛ se ka téléphone ta fɔlɔ je suis en direct donc a y'i kanto ko kɛlɛ in bɛ ban cogo jumɛn c'est l'Amérique qui demande à son ministre des Affaires étrangères comment mettre fin à la guerre donc il donne la solution aux Américains devant le congrès a kɛra ten de donc non seulement ko dugu kan ka tila mais dugu bɛ tila fɛnɛ avec UN ka charia donc l'UN même va légaliser les parties prises par la Russie et puis dɔw ma dɛ a ka to ko n'a ma kɛ ka ɲa ko n'a ma tila ka ɲa ko la Russie risque de s'envoler encore donc ko il faut ka tila ka ɲa de pour que Russie la kana dimi tuguni ka segin ka na ka jamana tɔ minɛ e ma dɔn fanga bɛ Ala la africain e ma dɔn jɔnmaya ye kara ye e ma dɔn jɔnmaya man ɲi a kɛra jɔnmɔgɔ la de surukati mɔgɔw ni ma kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ta ye ça c'est comme l'affaire du Mali et la Côte d'Ivoire ça c'est comme l'affaire du Mali et la Côte d'Ivoire qui pouvait imaginer que sans le Mali la Côte d'Ivoire n'existe même pas mais jɔnmaya de mana n'a ye jɔnmaya man ɲi dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jɔnmaya kɛ i bɛ Ala ye n'i jigila tigɛ adamaden na dɔrɔn i bɛ Ala ye n'i jigila tigɛ adamaden na dɔrɔn i bɛ Ala subahanahu wa taala ye wallahi billahi n'i jigila tigɛ adamaden na dɔrɔn i bɛ Ala ye o yɔrɔ la i bɛ Ala ka ya hadi ya Allah the one who give guidance Allah qui donne les visions Allah qui donne les guidances Allah min bɛ sira yɛrɛ mɔgɔ la n'i ye jɔnmaya kɛ adamaden na dɔrɔn i bɛ Ala subahanahu wa taala ye donc c'est très très important ce qui vient de se passer devant le monde. Donc, Israël coup d'être kɛlɛ la. Ko Zelensky kana wuli tuguni. Mais ça, o ma se alakala, m'a da o ma ka faron. Besoin de votre aide. L'ambassade d'Ukraine a lancé ce jeudi matin un appel à l'aide en direction de Jérusalem. L'armée ennemie russe a de nouveau brutalement bombardé le centre-ville de Zaporizhia, tuant 20 civils. Combien de civils innocents devront encore être tués pour mettre fin à ces crimes de guerre? Le message est accompagné de la photo d'un immeuble détruit par des frappes russes ce mercredi à Zaporizhia et d'une légende en hébreu et anglais demandant explicitement de l'aide. Le chef du conseil municipal de la ville fait quant à lui état d'un mort et d'une vingtaine de blessés, dont 3 dans un état grave. Ce n'est pas le premier appel à l'aide formulé par Kiev. Le gouvernement ukrainien a multiplié les demandes d'aide militaire à Israël depuis l'invasion russe il y a plus d'un an, notamment dans le domaine de la défense aérienne. L'Ukraine fait mention de diverses plateformes, du dôme de fer au système Arrow. D'autant que le moment est crucial, une nouvelle attaque de drones iraniens a eu lieu dans la nuit de mardi à mercredi. Bien que la défense ukrainienne ait abattu 16 des 20 drones
suicide Shahed 136. 9 civils ont été tués. Suite à ces 2 attaques, le président ukrainien Volodymyr Zelensky a dénoncé un manque de solidarité. Ce ne doit pas devenir un jour comme les autres en Ukraine ou ailleurs dans le monde. Le monde a besoin d'une plus grande unité et d'une plus grande détermination pour vaincre plus rapidement le terrorisme russe et protéger les vies. Si de nombreuses informations font état d'un échange de renseignements entre Israël et l'Ukraine, Israël a déclaré qu'il n'était pas en mesure de répondre aux exigences de Kiev concernant l'aide militaire. Le message ukrainien. Il n'est pas en mesure de répondre aux demandes de Kiev au niveau militaire. Les jamana nucléaire, les nucléaires pouvoir dire qu'ils ne sont pas à niveau. Madi Damele, qu'ils ne sont pas à niveau. Puissance nucléaire de Bekafo, ko ulu jon kunduma, ulu jo kunduma, kama se de même, koute se ku dadu ni kelena. Zelensky ko woy combat, ala kama, nan deme, oui, fakla qui kanto, il y a la manque de solidarité. Zelensky ko tuabu munia ale black ka jamana fere, ko ute moro kotroma don, ko janfantou de don bi, janfantou de don sini. Parce que quand un leader dit que il y a manque de solidarité, cela veut dire que, c'est-à-dire il a été trahi en plein vol. Donc, à Tari Kalfado et Israël a répondu devant le monde, Kouta la bi, ou ta la chini, Koute seka demain. C'est ce qu'il les a dit. Il ne peut pas l'aider. Quelqu'un m'appelle là, il dit tata. Allô? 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 Ouais, mais barra là quoi, mais direct là, mec là qui voulait. Ok, donc direct là, il faut téléphone ma bla. Ah, bye bye. Donc on est sur le quartier Fandori. Akme voulez la ka voulez que bon amanié quand on négligé quoi. Il faut qu'on tadi. Donc on continue. Amboula Hermina, à l'ère des infos pertinents, dans tes faits, son analyse. Ne bala na mebagao, Amboula Hermina, King Jong-un a damné. La ilaha illallah. King Jong-un a delko damné de. King Jong-un a delko a damné. North Korea issue a nuclear warning. North Korea a partagé. North Korea est nuclear warning. Oui, Kangardadi. Ka Kangari blenda djeye ko il est un nuclear power et il n'a rien de s'amuser avec. Aïe mon fond. Pyongyang slam Washington and the UN envoie as a pawn of the evil empire. Pyongyang ko UN ma oni Amérique ma ko c'est des evils ko démon do ko ramadunte. After the urge of a DPRK to give up its nuclear arsenal. North Korea has said that any attempt to force it will lead to a nuclear destruction. North Korea ko Américain ma on UN ko c'est des devils. Ko ka jamana uye shitano ka jamana di ko des evil empire. Ko jamana ute ko ala ye erreur ke azubillahi mina shaitan rajim ko ka jamana ko ka exister dieu du kan. Ko donc ko ka donc ka fort que lui il est nucléaire puissant wa aya chifene beka ye kababulu akla ki kantuma ko nous a essayé ka force kale ale King Jong-un. C'est-à-dire si ils essayent nous a essayé nous a bouillir là c'est-à-dire nous basingi ou bolofa nous dans les bou fa nous basingi là c'est-à-dire nous a corbo koube to ale là c'est-à-dire ale be bombe nucléaire chi balistique de balé boulot djien beba kalama wa flene sans fait sauf fleur sur le kene flene na mo min dia ikasama. King Jong-un à l'ère des infos pertinents dans tes faits son analyse.
Ambola Ermina, Poutine, Koumana. Poutine Koumana. Poutine fenait Canada ni Choubran Nui. C'est grave, hein? Poutine Koumana. Poutine fenait Canada Blindaouye. Poutine fenait Canada Blindaouye. Russia will bomb any country if Putin get arrested. Il est là, ko tuabu, ko menu comme mulbala la, ou tora la, ko Canada blade. Il est là, ko jamana diya kono. Ni bolo da Putin ka, ni aboyer la ki bolo maka Putin na, ko jamana yi bolo maka la, kabo otiga jamana, kaba abo diya bambukulu kan. Awo, Putin kote. Jamana ni yala bi da kono, ki be Putin mine, ki bolo da Putin kan, ka ese ka mine, ki ka jamana, kaba abo diya kono o erbela. Nite dante ka kuma ide, ne be kan analyse de ke. Putin ni afo. Jamana, ni ya ese, ki bolo magale Putin kusiki dinkele na, abika jamana, aba bo diya dugolo kan, ala ye diya min dan, ale Putin, seba ye, abika jamana, aba bo diya kono, ala tabole ala. Me fone ma ko traite. To bubita mwa jamana chini kama, menga che, ni sebiye, ala tabole ala. Fantaninta ku vieux ku. Vraiment Poutine est tout la moloya de tous côtés que l'être peut imaginer. C'est-à-dire amour toin côté fouille la dia kono. Akilme ku c'est-à-dire akilme ku datuna chu kono di. Ayuka fanga minu la di. C'est-à-dire comme demsena la ni tarisi gerena. Ite se manim na sa. C'est-à-dire kaka fo chien keme au blabi boki bi. Il est pas donc ite ça là. Mais nana na gerena kana bagima tu es obligé kaka comme si il se qui défend. Mais il est pas donc tri quitter ça là. Il ça la fouille la chétane djala, il ça la boxou là, il ça la tchenya là, il ça la djenya là. Ça dit il est pas donc à fort qu'on inti flanyer tchenya là quoi. Donc Poutine ni toi ou betene. Ou ba donc côté ça là. Ou ba donc côté ça là. Ou be sranye, ou ba doit te blofouke. Ça dit abe soula de gauche droite left right, c'est tout. Ou te ça là. Avec un diabète qui est à la table là. When ISIS International Criminal Court issue an arrest warrant against Putin, President Putin chief follow Dmitry Medvedev react seriously. America arresting Putin is a tantamount to declaring a war on Russia. Koni mogo mara Poutine kusi dengle na kika dondron qui est guerre déclarée avec la Russie. Il faut pas oublier hein, les Africains. Poutine m'a guerre la folode. Poutine n'a jamais dit qu'il a commencé la guerre. Mais Dimitri Koni mara Poutine na ni bolo magala ko ye guerre déclarée. Il se la dungo kale ma guerre ke folore. Mo ma guerre ke avec a djinchi avec a dugu mene. Dugu klal ko kuma be ka fa ma guerre de ke. No e guerre qui fait. I ka dugu te chire. I ka dugu be nyimini. Donc a eu déclaré Koni magara Poutine na qui est guerre déclarée. Russia he warned that if they try to arrest President Putin, Russia will bomb regardless of which country it is. Eh ne kuma bayde. Ni kuma bayde. Ni kamal ngoro kanede. Ko jamana o jamana ni magara irishila la. Akusiki dingele ou ka président. Ko il s'emballe jamana mindu. Il n'a laissé personne. No stone is left unturned en anglais. Blek c'est dinglé à ma touille, à ma mouillement. À l'air des infos pertinents, dans tes faits, son analyse. Ambola Erimina, breaking news bakera djiakono. Breaking news babe djiakono. Aba met dans tes boulot. Américains me fait la guerre avec Iran. Et c'est très très sérieux. Nous te kumaire, nous te nousé, ni sebedi. Parce qu'aba donc Américains tissé riche là. Aba do tissé Chine là. Bon aduna aye 600 pour être considéré comme puissance, il faut faire la guerre pour rester relevant. Donc Américains mboka aladje, ou c'est que quelqu'un qui John fait. Ou ba do tissé ataka ou c'est que ataka quelqu'un North Korea. Ou be baga tamaire, ou bora ka bombe nucléaire ya bela. Donc ou c'est que ataka Chine, sinon Chine ne peut provoquer on est riche là.
mais masa min ala ye américains ye guerre mankan u y'a daminɛ bi dɛ africains l'Amérique a commencé u y'u ka guerre jɛmɛ u y'a fɔ dɛ they start to beat the drum of war. Américains ye guerre jɛmɛ fɔ bi dɛ Amérique a bɛ Amérique journal bɛɛ la américains kulo bɛ na breaking news ba de ye nin ye les Maliens le breaking news ba de mun de kɛra Syria Amérique ka contracteur barakɛla dɔ o de fagara a fagara ni drum de y'a faga u ko drum min y'a faga ko drum in ye iranien ka drum de donc Biden y'a fɔ ko lui il va se venger a y'a lamɛn dɛ ni breaking news de ni de bɛ Amérique news bɛɛ la ni breaking news ba de parce que américains bɛ fɛ ka guerre kɛ ni Iran ye de tout coup parce que a b'a dɔn u ni Israël u bɛ ka guerre in préparer il y a bientôt 3 mois donc il fallait faire quelque chose pour provoquer la guerre. Donc, Américains ko Iran ne olu ka contracteur faga Syrie. Aya damlene. Américains ko Iran ye olu ka barakela do faga. Donc, ou ka présent ko ils vont faire des investigations mais que ça va pas rester impuni. Vous avez vu? Donc, cette guerre avec l'Amérique et l'Iran est inévitable. Ça a commencé aujourd'hui. Parce que les Américains ont fait guerre fait ou be mo accusé ou be galon tagada mo la ou be galon tagada jamana la ka ala kali ka galon tige parce que chetane o redu donc u bora bi ka galon tige kada Irana ko Iran ne ou luka contracteur faga intentionnellement avec leur drone que donc ça va être puni que ça va pas être resté impuni. Donc abeni marqué aya mais sur carte de Konala ça c'est très sérieux. C'est très sérieux moi comme vous. C'est très sérieux. Américains ou be faire une guerre de quai. Ils sont au grand sérieux pour commencer la guerre avec Iran. Aya sebene donc ou beaucoup de préparer. Donc Iran dun nucléaire ba bolo à tabolo ameboa kalama cette fois-ci. On verra si l'Iran est nucléaire ou il n'est pas. Parce que l'Amérique a dit qu'ils vont rétalier l'Iran. Parce que les Américains accusent les Iraniens à tuer l'un de leurs contracteurs en Syrie. Nikera Bide. Avec leurs drones. Donc, on peut tout venger. Donc, on a mouillé, on peut boire kalama sur le quartier qu'on a là. Mais ni nana ni nadje aklima là. Ça fait pitié. Américains me courir à baiser dien dongou. Second confrontation in 2 days between US and China, ship in the South Sea. Ça fait 2 jours successivement. Américains et Chine ont confronté South Sea sans fait. Mer du Sud sans fait. China claim US action violate its sovereignty and security in a strategic waterway. Donc, Djibouti sera là. Ko américain yo uluka yerma horonya ku ya adankari ko américain uluka jamana sécurité ku ya adankari Djibouti sirafe Chine ko américain fenete toy ko ni américain chef flanane ko be ka beni ni ko kelena ko il faut que ça prend fin ambora irisilala ubuno kele dabla otise wira ko kele dabla ko jamana yoro mimle la ko diri silama sisa uni Chine obe ku kunkari nyona uni Iran fele be ku kunkari nyona ko kera bara de oh yeah donc ni nana ladje c'est très deep kelem bu uni ñonche c'est-à-dire action badi ni kira kani kirain ka provoquer américain ni chinois ou kishito ñoma avec son ke baray de ça va être très difficile quoi kishito ñoma. The first confrontation occurred on Thursday ou ka follow ou kunga karñona o kira mercredi don follow the US minister guy missile destroy soil near of the ground of island. Donc, Américains USS milice au cas fait nos avions d'obéi au fait nos chi islam du Holocan. Donc, au kera follow kungarana follow. Flanan kera mune. On Friday, the ship was spotted again in the vicinity of the island as part of the freedom of a navigation operation challenging requirement from China.
Donc Chinois ko kuluka navi luka ni flabe beka kuluka duguri la parce que Chinois ko Taiwan yu lutadi. In Vietnam, that require advance notification or permission before military vessel can pass through. Donc, les Américains ont charia violé. Parce que pour qu'il y ait une héroïne, il y a une notification de default en avance pour qu'il y ait une héroïne. All three nations lay claim to the strategy waterway. Donc, nous disons que ça va. Quel est le moment où nous avons fait? On t'a donné, mais ça va être sérieux. Hein? Ça va être très sérieux. Donc, les Américains et les Chinois ont besoin. Amana ke bashimi natna bashije avec un bes yana. À l'aide des infos pertinentes dans tes faits, son analyse. Ambola Ermina, tu as boubé Bramroma, ou ta dabla, ou buka farin sewa la dipala et djena domina. Alors que, mamun nga ta tribunal la, mamun nga nyangata djia kono, ou lu flene benya koro, noé George Bush, oni Tony Blair. Mais masami alaye, ou bekelme kudado borokono, il n'a faut kuluma de l'ekafenge. Donc, ce n'est pas la peine. Une cour de justice mélancienne vient de reconnaître les ex-premiers ministres britanniques et présidents américains Tony Blair et George W. Bush coupables de crimes contre la paix pour l'invasion injustifiée et illégale de l'Irak en 2003 avec plus d'1 million de morts à la clef. Plus de 1 million de morts, yori faga. Mais cour pénal m'a dit que vous voulez. Donc, Amboula Hermina, Angandadou Ibela. Ibebe Jeune Afrique qu'on a là, comme un héros. Oui. Ibebe ka sexy brabla qui est femme fait. Ibe de Toroflene, Jeune Afrique comme un très grand héros. Ah oh. Ça dit, Djebe fait qu'à don, ko Ibe, son excellence, ko comment a Seraka ni minan bes en trop mina a ke trop de main ibi a ke trop de main ko ibi a ke trop de main ko comment ibi a pu le faire. Tu as vu, je viens tout de suite, j'arrive. Donc, le gouvernement burkinabé a acquis de nouveaux avions et drones au profit de l'armée de l'air. Donc, Ibe Sanimike a drone barré ça, a fait ce que ça. Donc, toi, vous êtes oh yeah, oh yeah, vous êtes donc, Ibe Tobe Jeune Afrique Fambé avec un niquet trop de main. Pourquoi les anciens régimes n'ont pas pu faire ça? Guerre dans la Burkina depuis Ibe Fitini, avec tout le respect. Depuis Ibema, qui est Kamalungroy, guerre de Burkina. Masami Alaye, voilà, ni Chifina Kain, allez n'allez flâner, ka Burkina Kele, ka Tana Bouloy, il n'a faut que tu aies compté Dougoula. Et moi, Molakabou. Molakabou, les politiciens burkinabés, vraiment, il faut vous suicider. C'est de la honte, hein. Depuis Ibe était un petit garçon, avec tout le respect. Il y avait la guerre au Burkina Faso. Voilà un fils digne de son pays qui vient de sauver son pays. Les autorités burkinabées ont réceptionné de nouveaux équipements commandés par Ouagadougou afin de faire face à la multiplication des attaques terroristes. Le Burkina Faso, premier pays africain touché par le terrorisme en 2023. Donc, vraiment, on dit félicitations à Ibe. Ne bala la mebagaw, anga boy, anga ndadu, anga jamana sanugola. Mais yala anga ndadu ola, nanga djien international nouvelle word de Auma. Accusation du monde. Image officielle du gouvernement taliban montrant des centaines de pistes d'équipements militaires abandonnés par les forces de la coalition lors du retrait
des troupes d'Afghanistan. Donc, Américains ont quelqu'un qui a bouli, biri, Afghanistan, qui a bouli, qui a jamana toy. Donc, au bouli mkira, Américains ont tra ka femito, au reflet na onyakoro. Yefam, ka bouli, ou boula kaneto, des milliards et des milliards de dollars. Ali Chini, Américains, politiciens, et Joe Biden mala. Ou tra kaneto. Ni guerre souffrira de l'eau boule. Ou m'a dit que la guerre gagnée d'après l'histoire. Ou ni une word bain be m'a dit que la guerre gagnée. Donc, Américains boula kan neto Afghanistan. Ou reflet na onyakorota. À l'ère des infos pertinents, dans tes faits, son analyse. Donc, en abouin, n'a dit une nouvelle bado da auma le plus vite possible. N'a break news do da auma ka do datounan toi à connaissance. Ne bana la mebagaw. Ambora nouvelle do kalama ni révélation inde ni révélation que l'Amérique congrès de Konala ne bolon la mabagaw. Ça c'est le révélation des États-Unis d'Amérique. Donc akana frafia foike ni kuma la ya ni kuma ni bazilembe simo dakantiki do ne ka no Doumbia wa korke. Je crois que Doumbia ka korona simi ouais Doumbia. Ne bolon la mabagaw révélation be ne sari ni nana la je révélation be na da awma ni korodi le replacement de la France stratégiquement par les Américains. C'est-à-dire, les Américains ont France gagné Cabo Afrique très stratégiquement. Parce que les Américains ont donc à fort que la France n'est pas à la hauteur. En Cabo nouvelle kalama d'après le Congrès des États-Unis, que les Américains ont Doumbouya formé pour faire le coup d'État. C'est les Américains qui ont formé Mamadi Doumbouya pour faire le coup d'État à Burkina. En Guinée. Donc, me beau kalama. Ni bora Amérique ni Amérique nous de. Mais que la kala parce que aboro mo chite doni basa bora identique. African leader claim US government share value with the coup d'État. C'est-à-dire Afrique leader ou de claim que américain. Les présidents de l'Afrique là. Les Alassane Ouattara, les Macky Sall et tous là, les Bazoum. Ou les ou l'électricité ka chikana Amérique congrès là ka dit Amérique congressement ko coup d'état meka ke Afrique tous les coups d'état qui sont en train de faire en Afrique que c'est les Américains qui sont derrière les coups d'état ko donc un militaire monu fleni temps a bête asimité mais Doumbouya particulièrement ko Amérique de Doumbouya formé ka coup d'état ke ko donc c'est les États-Unis qui sont en train de former les gens pour faire des coups d'état en Afrique à partager ni une nouvelle blé badi ka dauma nama keru bladron ou be chaud attaqué. Je veux 700 partages s'il vous plaît. A beka 700 partages ke beka blakata groupe binan kono s'il vous plaît. Ne bala la mebagaw. Ko Amérique di beka et anga surasu formé pour que ko kuri take. Ou beka surasu formé ni Américain nga taxi wardi. Ko traîner Américain nga taxi wardi. Pour faire des coups d'État, pour replacer la France en Afrique. Ça, c'est le claim des dirigeants africains. Afrique présent ni lettre sebe ni nga do Amérique congrès konala a donné Amérique congrès konala Amérique congrès attaque kala ka datuna tu akoro. Oh yeah. Donc pour que aka donc faut que l'affaire est sérieux. Amérique général mi sigle be Afrique no be ministre contrôlé n'ale be bec contrôlé n'ale frafinge kolim banya be ko urubo ou tra aller lasigi congrès konna la bi ni nga boke kulusi la aba don ou ka tribunal nunu konna la ko congrès nunu américain ils sont très bien traînés ça dit nous yininga amando ne nous question poser le dam niku non ali chemtie obe bo série ali chemtie obe bo série donc on a ni générali ni 600 kalaski sauf le sobol kena fle ka foanyana ko donc ko accusation kera Afrique présent fait ko awdebe ka ni Amérique ko Amérique militaire ou debe ka Afrique sera sous-traîné
k'u dege coup d'état kɛcogo la k'u dege kow la hali Amérique sɔrɔsiw yɛrɛ tɛ mun ɲɛdɔn ka tila k'u supporter ko donc apparemment ko avec l'argent des États-Unis vous êtes en train de traîner les soldats africains pour éliminer et pour faire des coups d'état au président africain avec les militaires ko donc ko général k'i ɲɛfɔ sisan masa min ye Ala ye a ma se k'i ɲɛfɔ dɛ il n'a pas pu dénailler ce qui se passe mais ça that have been scattered across Africa on train and equip missions. So, just ballpark in the last decade, how many Africans has the United States military trained and equipped? Congressman, I don't have that figure. I can get that figure for you. Ballpark, just, how many? Congressman, it would be a wild guess right now. Seems like something we should know, right? Normalement, tu dois le connaître. Allah nakira. Allah, la ilaha illallah. Ndesani. Iboro ube kuma do fo ko galontegela ko galontegela ye baraba de ko parce que galontegela bi miri ay koko ke kunu faki miro la ay mun ke salo abi miro la parce qu'avec galontege. Donc ni be galontege, tu as toujours un boulot. Ça c'est de penser et de réfléchir ce que tu as dit il y a quelques mois ou quelques années ou quelques jours. C'est-à-dire en anglais où il question de yingali ke et corno là. Ça c'est un gars. C'est-à-dire nous pour que corno américain, c'est-à-dire tu dois être l'homme le plus préparé. C'est-à-dire américains ont investi là jusqu'à la merde. C'est-à-dire nous, ça c'est les élites et les élites. Ça c'est les élites et les élites. Psychologiquement, moralement, physiquement, spirituellement, c'est-à-dire faut être nous breaker. Pour que Carnot qui sigui devant le Congrès des États-Unis, abe yininga ko asko depuis ou involvera Afrique, ko est surasi Afrique surasi joli entraîné. Kata dadon, ce qui est faux. Abe komi ika fo sisa Sadio Camara ma ko mo joli recrutera ou sigili ni fangala ni sanche. C'est-à-dire ko Sadio Camara et mo joli recruter ka fara militaire kan et sigi ni sanche ka ke Mali militaire de la défense. Sadio ka fo kalita dadon. Ça n'a pas de sens. Ça c'est quelque chose que moi je regarde chaque jour. On est obligation. Je dois connaître combien de personnes travaillent et combien de FTI au moins bon port parce que donc c'est gagné il y a une barre là. Donc nous qui est ça là d'accord, mais je dois pouvoir dire que au pourcentage je dois connaître au moins 99.19%. Massa mais alaye Carnot ici katadon. Depuis Yiba donc a fort que c'est un bandit. Mais aïni name ma décortica oui. Constituents that have been scattered across Africa on train and equip missions. So, just ballpark in the last decade, how many Africans has the United States military trained and equipped? Congressman, I don't have that figure. I can get that figure for you. Ballpark, just how many? Congressman, it would be a wild guess right now. Seems like something we should know, right? Over the years, we have trained a substantial number, especially in the Gulf of Guinea states, but including like more than 10,000. It is more than 10,000. More than 50,000. I'd say we're reaching around 50,000 okay. At least. And what percentage of the people we've trained end up participating in insurrections or coups against their own government? Very small number, Congressman. Very small number. So what percentage do you think? I'd say probably less than 1%. But it does happen. Right? The IMET program is in force, and we've pushed a significant number through our schools across the. Yeah, and what data sets do you track to arrive at the conclusion that less than 1% of the roughly 50,000 that we've trained have participated in coups? Because it'd be like about 500. About 1% of 50,000. Congressman, you may have that information. I don't at this time, but I know. Well, I know there are some, right? Like go ahead and throw up that image. This is Colonel Mamadou Doumbouya. This is a photo of him. Did we train and equip him? Est-ce que Mamadou Doumbouya entraîné ninga minandama? In Guinea? En Guinée. By name, I cannot identify that. Well, that guy in the middle with the big red hat, Colonel Mamadou Doumbouya, that's him with a bunch of U.S. service members outside of our embassy. And just months after this photo was taken in 2021, he led a coup in Guinea.
and threw out the leader. Does that concern you? Ni me e concerné wa. Core values is what we Core start value, with in la IMF valeur morale. programs. Do we share stick to core that. values with Colonel Doumbouya? Core values. I will repeat bolo that. ko core valeur Core be values. Doumbouya la wa. Respect for humanity. Do we share those values with bo Colonel valeur Doumbouya? Absolutely. In our, partager in our nous wa. curriculum. He led a coup. We do. O yanga kalan ke to Okay, di, like, o yanga that's a curriculum ni. very telling answer. In Burkina Faso, did we share core values with the Burkina Dum, avec leader core that valeur we trained serré there who vener. led a coup? It's in our Baraula. curriculum. We Leading stress coups core are in our values. curriculum? We request volume civilian-led curriculum. governance. Wait, hold on. Is leading coups in our curriculum? Absolutely not. So- Civilian-led, Question- civilian-led. Anga The question is, Pourquoi do coup we d'État? share core values with the coup leader Ne in an dame Burkina de o ye na be ku Faso, kalan. O who be we coup d'État ke trained? to di. Holistically, we teach core values with a respect for civilian governance, apolitical, and that's what sticks across a very high percentage in the over But not 99 everybody, right? percentile. But not everybody. And when I wonder how many people it takes to plan a coup. I mean, initially you didn't know how many we trained and equipped. Then you said Donc it was État donc 1%. ye mo You had no akemi armée basis for that 1% number because there's no data set you track. Mr. Chairman, I très seek sérieux. unanimous consent to enter into the C'est très record. sérieux. Mais là, Another Kabeta U.S. Kadauma. trained soldier stages a coup in West Ça Africa c'est by the très end très of the day. sérieux. Without objection, so ordered. And I further seek unanimous consent to enter into the record. U.S. forces Even in Blair trained Court the la, Guinean Ameriki colonel force behind the mo recent traîner coup in Afrique West African pour que country. coup d'État This ko is jamana Republic kono. Guinea. Without objection, so ordered. So I guess Donc the ye mo fo question anta is, je why te amo should fene bla U.S. tribunal amo fene bla taxpayers shana be la. paying to train people who then lead coups in Africa? Donc abe sara abe taka mo traîner ulu bita coup d'État ke Afrique. Congressman, Congressman our curriculum anga kalan ke harvests to. core values Ame mo dege and also dame nyuma ni la. to be able to embolden these countries Amu u for a dege ko se ka ubere representative democracy. But General, democracy that bunya. democracy isn't what emerges. The problem is, democracy, I know you ubeka may have laba great coup d'État confidence ma. in what you're teaching, but when two governments have been overthrown, Mais ni nana lajɛ, I guess jamana how fila, many governments a bɛɛ training have kɛ to be e fɛ, overthrown u bɛɛ coup d'État by kɛ jamana people kɔnɔ. we train Donc, before o bɛ ɲɛfɔ you cogo sort of jumɛn? get the message that our core values might not be sticking with everyone? Donc Is aka it core 5 value countries? ça marche pas 10? parce que mɔgɔw tɛ ka a lamɛn. We'll continue with our persistence in assuring But do you think it's that they working? harbor democratic norms, But democratic values. Just a moment ago, and you apolitical. said we shared core values with Colonel Doumbouya. You said that just moments ago in response to my question, and his core value seems to be leading a coup. So I Ko don't k'i bɛ think it's mɔgɔw stuck. dɛmɛ I think ka we bɛ should valeur at don least mɔgɔw la know mais how ni many nana valeur countries lajɛ we u trained bɛɛ the bɛ ka coup taga coup plotters d'État de in. kɛ ko donc i b'o How ɲɛfɔ many cogo is jumɛn? too many? Because clearly 2 is not too many, and I think we could use our resources far more effectively than doing this. Donc i bɛ ka mun kɛ i tɛ ka baara ɲuman kɛ parce que sérieusement coup d'État fila de kɛra mɔgɔ minnu bilala ka Amérique ye mɔgɔ minnu traîner a fila bɛɛ ye coup d'État kɛ. Donc an k'an da don nin na le plus vite possible. An ka nin décortiquer aw ye a ka lamɛn. C'est très très sérieux ce qui vient de se passer. Ne balan lamɛnbagaw mun de kɛra sisan ne balan lamɛnbagaw Amérique congrès de nin ye a taara ni lieutenant colonel le mɔgɔ min n'ale baselen bɛ Afrique Pentagone na ka Amérique bɛ se ka ko kɛ ale de bɛ Amérique base bɛɛ représenter en Afrique. Donc c'est un monsieur qui est trop à la hauteur. C'est-à-dire ni a fɔra ko Amérique bɛna guerre kɛ sisan Afrique, c'est lui qui va faire les recommandations. Donc a yirala k'a fɔ ko américains de bɛ ka marifa di coup d'état kɛlaw ma Mamadi Doumbouya o ni IBE ma ko pour que coup d'état ka kɛ. Ni révélation ba de ye. Donc u y'a ɲininka ko pendant les 10 ans passés ko combien de personnes il a entraîné et équipé. A ye kuma lamɛn dɛ. It's not just to train the person, but they also give them equipment. O de la i b'a dɔn k'a fɔ que les Américains n'ont pas leurs mains propres dans ces affaires de coup d'État. A y'a lamɛn dɛ, Dante de bɛ nin fɔ aw ɲɛna. N tɛ dɔn kɛ ni misiri man di n ye wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ŋɛɲɛ. An ka jamana bɛ jɔ. A ye n lamɛn dɛ. C'est-à-dire anglais de don, ne bɛ anglais de fɔ. A y'i kanto congrès de ye Carnot ɲininka ko within the past 10 years, how many African military you guys have trained and equipped in Africa?
an American program. Ko Americain be training programme min di Afrique. Ku ye sorasi joli entraîner ka kila ka minan da ma Afrique konala. Ay kanto kata dadon. Ça c'est faux. Depuis Yeba donc a faux qu'il a quelque chose à cacher. Il a commencé à trembler, à ouvrir la jet, à béya ya unyela, à béninga bouquet. Parce que tout le monde, ni moi a teke ta nyongo fait qui est en tabalika. Au coroli, a te fait ka body language ka don, avec ka atsari, il n'est pas à l'aise. Il n'était pas à l'aise. Deuxièmement, Ayaf Kanto cornolma, que vraiment je suis désolé. Toi tu es un cornol des États-Unis, tu devrais connaître le numéro, le montant, au moins le pourcentage. Donc, qu'est-ce que ici en tout le congrès nyakoro que état don et mo akami traîner comme marfa doma. Donc, où comment que sans faire que tchunga na bleka. Il fallait les sélecter. C'était des élites sélectées et tous leurs noms est nommé et tout don tout mais. Donc, il y a galon tike. Bon, comme il y a galon tike anyana. Donc, est-ce que c'est que alakama il y a pourcentage de ronda ama il y a mo jol et entraîner Afrique. Et kanto que c'est aux environs de 50 000 soldats. C'est quoi ok. Donc, aux 50 000 soldats là, c'est ça. Comme on joli de participation qui est à coup d'état qui est Afrique kono. Nyoro leva do na fo. Ko America on bolo jelente coup d'état ko ina. Afrique ou ala de ba en sutra dron ni ko nunu be ay famia ay mo climat de ay mo climat de ay calcul kere. Ay nyebe ko la de. Ni a bede ni tene ka kuma ni Amerique congrès de ka fono. Besgle nyana. Donc africain on doit veiller sur notre pays. On doit veiller sur notre pays. Comment faut me acclimater yana te faut me clou fora bara manyana de. Donc ay kanto ko o mo ba et 50 000 là. O mo ba bidou là. Comme pourcentage joli de coup d'état participer. Avec moi c'est là le cas devient très sérieux. C'est là le cas devient quelque chose de systématique. C'est là le cas devient. Il y a toujours une force qui est derrière le coup. C'est ce qui vient de se révéler ici. Ne songolo la roma doudi. Aya famia. Parce que ni kuma damina fonyana. Ngo uko koué moro joli 100 ans kono oué moro joli entraîné kakla minan taka dama on t'entraîne et on t'équipe c'est les deux choses donc maintenant mi bibolo ni américain ma dima il se kassoro donya mi bila ni américain mi digala il se kassoro donc ko o moro la c'est ça koué moro joli entraîné 100 ans kono ay kanto ko moro ba biduru ay kanto ko o moro ba biduru la moro joli il des coups d'état organisés au numéro ba bidou là anana ye ka fo au numéro ba bidou là aye galon tike ko 1% au korote ko Mamadi Doumbouya ibe dron coup d'état que américain mo formule ne au koroye muneye ni ye ou ka contingence ou la je c'est dire mo ake munu me farnyo nga sakata coup d'état ke a mo bébé américain nga tenir de konnala aya fam c'est ça donc on va y la ka fo que les Américains sont derrière d'une manière à l'autre. Ce n'est pas accidental. C'est le fact. Donc 50 000 soldats, ni monifie 1% ok. Au Koroko à peu près 1000 personnes. Aux 1000 personnes, Kourita Minkera Burkina Faso, Kourita Minkera la Guinée. Donc, au Djama Koulou, Oulu Bekoun Tirina Américain on est fait, Kaklaka Marfadou Bema. Donc, en un mot, au-delà, Alassane Draman Ouattara Noumeka Fossissan, qu'au Américain on est fait Kourita Ke Oulula. Parce que vous faites une recherche où il y a un faux que les Américains n'ont pas leurs mains propres dans cette affaire. À l'heure des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Donc, les break news body. Donc, au quel est ça? Ou you can't carrément. Quand donc, qu'est-ce qu'il y a? J'y suis fait trop de mais il n'avait pas de mots à dire. Ça faisait pitié. Ah yeah! Oh yeah! En mon anglais, mais c'était pitié. Avec Kanto, core value is your curriculum. C'est-à-dire que la valeur humaine, la valeur de l'intégrité, que ça fait partie de leurs études. C'est tout ce qu'il a pu dire. Donc, avec Kanto, donc, koni oya oka kalan tagabolo ko comment ça veut dire quand même romu kala o moko kalanin bela 1%
o nana ka taga coup d'état kɛ o jama sugandilen taara coup d'état kɛ ko donc k'a ka kalan in ko kalan jɛlen tɛ c'est des fausses études donc o yɔrɔ de la bo sirila so donc o b'a yira la k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya o ni Ibe c'est des gens bien entraînés par les États-Unis et bien équipés par les États-Unis, d'après les États-Unis même. À l'ère des infos pertinentes, dans des faits, son analyse. Ne veut qu'analyse de qu'un toine, n'y viro kala, aya la main, aya notita, mon fora, n'y de dékiraoui. C'est fait devant le Congrès des États-Unis. Donc, n'y a pas un Africain fouetté sur nos royaumes tournis, Inch'Allah, tant qu'il n'est pas balolé. Ni ne va être au dodo. Fona soro ni recherche te dien kono. Tango ben, moi je vais faire mon travail parce qu'il faut qu'on construise notre continent. Ambola Hermina ne balan la mebrao. Américains me guerre la touni. Américains me ka TikTok kele de kesisa. Kele bana parce qu'il n'y a pas onyana mo TikTok be ko worbe du. Donc dugumi to ko Utah no état de Amérique. Utah loi bo ko bina TikTok canceler ka bo ou ka dugu kono la. Yefom. Koubina TikTok cancellé kabuka dugu konala. Donc parce que TikTok est chinois taille et les Américains les consomment plus que tout le monde dans le monde. Donc Utah bina fusiro ola. Ambola erimna fene Amérique passeport c'est sortouni. Ni Amérique passeport demandé 600, ça prend au moins 2 mois à 3 mois. Dobi reininga. Ou beke tout de Amérique. Donc il veut sur politique de débat qu'on fait. Parce que Amérique on a guerre d'amener. Donc tu fais comme au rabo amekuma erimna parce qu'il n'y a pas fort moi américain ni irangan guerre et an avec les clés avec parce que américain bora ka suta donu mi foni kuluka modo fara iranga drone fait ça c'est trop ou allégation c'est trop profond donc Maliens break nous bari for 8 ans en bora ka moufoy ça est révélé par le Congrès des États-Unis et puis tout ça là c'est sérieux. Donc en même temps Américain me ka mun fait am bola anga dedu anga fa jamana la anga ba maliba ne bala la me baga anga simo dakantigi Assimi Goïta masami alaye ayanda do sanuko la anye fora nyana ko Mali sanu ka me briller be sauf les Maliens même awo Mali sanu koni akume ka donc be fona bora Maliens yere la awo anga sanu koni akunye be tonomada fona bora on yere la masami alaye Assimi Goïta et changement d'eau là un ministre des Finances, Ali Damrala, Sanou. La fondation Assisia ira fana ka foko anga laje Sanou mbe bo Mali kono anafa chamanga sikasi Malioma. Donc aya ira ka fo pour que ko o blasenga anga laje ministère des mines ani un ministère des finances anga bara nyoya ke ka miria ke ka mogo nyini mum se kanan de me baraina pour que anga laje fere mum se ka tike pour que Sanou mse ka briller Malion yi. Donc agné au bara de ke ka sekeli ke cabinet munya a aller soro akinkara appel d'offres ouvert international, c'est le cabinet Iventus malien et le cabinet Mazar sénégalais au lieu de djera ka contrat soro. Donc on a nous un rapport présenté bi. Donc il y a ira ka fo bara do ben et bara do ka a changé et saria do bamblu lu ka a changé et hakilna do bana lu ka a changé nanyo lu changé Mali ben nafasro aka sanu bola mu kachani nimbe mum se ka to vraiment malien be ben nimsi be fa mum ba to Mali re budget fana se ka saire koro ka so na ma keni mo re ka koy ali impôt ni fen chamambe munu re jorob na doya ala ni sanu joro langa ke fen kon nala. Donc malien ayre ni mere ni nouvelle body anga jamana konala. Donc anga jamana sanu akunte na fanya anye. Donc président et compagnie Flade embauché. Kelen ye Iventisi no e Mali compagnie de consultants on est Dakar consultant no e Mazar Medzar. Donc ulu nanaka uka barake unale uka barake unane ka fo ko Mali sanuko ko c'était très compliqué, c'était très complexe. Donc ministre d'Amaroula bon ministre be kla ka damaka kuma wala ango fen la mais parce que mina nga analyse kaka et mina nga avis di Malioma ni kuina président nga munke je crois que na aname abena ke succès baye ana ombe bulu yefom na aname abeke succès baye alena ombe bulu parce que munela Mali sango be niveau mina a côté mena kulengekan il faut qu'anga bo kulengela anga ko kesse ni mugom na ka be barake convention be signé noé mais convention c'est ka code soso nunu ya ira ka fo do were ka convention be ou ya ira ka fo ni code ni oluka convention ni code mabe oluka convention beta
o yɛrɛ sen fɛ dɔw taara u taara attaquer fo Paris tribunal la u gagnera milliards caman kow de don. Donc aujourd'hui ninnu y'a yira k'a fɔ an ka kɔdi a yɔrɔ caman bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛliw don olu la pour que nafa ka se ka sɔrɔ. U y'a yira k'a fɔ n'i y'a jate minɛ sanu bɔyɔrɔ minnu b'an bara u bɛ chiffre d'affaires mun sɔrɔ c'est-à-dire n'u ye sanu feere kɔ kan u bɛ mun sɔrɔ o pourcentage mun bɛ taa contenu local la bi o ye 0,1% de ye. An kɛrɛfɛ duguw bɛ yen 1% de d'olu bara pourquoi an bara bɛ kɛ 0,1 ye u y'olu bɛɛ ɲɛfɔ an ye pourquoi o don fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que a kana k'o ye. Deuxièmement u y'a yira k'a fɔ sanni mun bɛ kɛ kɔfɛ par exemple olu ye san 3 mun ta 1000 milliards de fɛn sanna sanubɔlaw fɛ kɔfɛla la n'i y'a lajɛ u ye mun san kɔfɛ 200 milliards dɔrɔn de sanna maliyɛnw fɛ a tɔ bɛɛ sanna kɔfɛmɔgɔw de fɛ a sanna sociétéw fɛ mun tɛ Mali société ye o fana ka gɛlɛn a dun bɛ fɔ ko n'i bɛ fɛn san i jilaja i k'a san Mali kɔnɔ a ka munumunu Mali kɔnɔ i ka malidenw de don baara la an y'a ye k'a fɔ défaut b'o yɔrɔ la a yɔrɔ ka ca quoi vraiment n'i k'i b'i da don a bɛɛ la a ka ca mais ce qui est certain u y'u da don yɔrɔ caman na parce que hali an bɛ exonération minnu kɛ bi olu ka jugu jamana ka budget ma kosɛbɛ mais n'i y'a ye sanu olu ye contrat signé période mun na sanu tun ye $300 once ye dollar 300 once kelen o once kelen parce que sanu bɛ peser a bɛ fɔ once quoi ale tɛ fɔ kilo ou bien gramme a bɛ fɔ once kelen o tun ye dollar 300 de ye sanu bɔlaw bɛna contrat signé an bara wagati mun na mais bis dollar bɛ once kelen bɛ dollar 2,000 de la $2,000 on sait qu'il est certain environnement yɛlɛmana fɛn caman kan ka changer donc o contrat minnu b'u bolo clause dɔ b'a kɔnɔ u b'a fɔ mun ma ko clause de stabilité c'est-à-dire ne ye baara daminɛ bi ni nafa mun ye ou bien ni sariya mun ye hali n'i ka impôt taux falen na hali ni fɛn wɛrɛ falen na ne ta tɛ changer fo k'an ka fɛn ban donc o sugu la contrat bɛ kɛ san 15 san 10 o bɛ faamuya ni contrat kɛra san 30 ye fɛn bɛɛ bɛ changer a kɔnɔ nafa bɛ sɔrɔ olu b'a sɔrɔ mais an t'a sɔrɔ bon u y'a yira fana k'a fɔ société minière ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn dɔ kɛ u bɛ permis feere u ni ɲɔgɔn cɛ e ye société dɔ ye e ye baara dɔ kɛ après e b'a fɔ k'i b'a feere société dɔ wɛrɛ ma ainsi de suite normalement n'olu bɛ kɛ état kan k'a ta sɔrɔ a la o parce que a kɛra cogo cogo droit d'enregistrement ni fɛnw bɛ yen ou parce que ni une fois k'i b'a bila il faut k'a ka di état de ma après a ka passer dɔ in fɛ donc impôt dɔw kan ka kɛ mais u y'a yira k'a fɔ o baara in ɲɔgɔn caman kɛra état ma fɛn sɔrɔ a la donc olu ye fɛn ye fɛn minnu ka gɛlɛn bi donc président kɔni ye instruction d'anw ma u tilalen kuma la a y'a yira an na ko bon premier ministre i ni ministre de l'énergie électeurs des Républicains mais qui disent donc maliyɛnw aw yɛrɛ nin mɛn dɛ a ye nin bɛɛ m'aw tulo la donc ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ nin kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna donc an ka jamana sanuko a bɛ nin niveau de la donc ne bɛna mun fɔ président de la république ɲɛna dɔrɔn nin ko in na n'u nan'u ka avis da a ma n'u nana n'u ka analyse ye président kan ka ko kelen pe de kɛ a ka bɛɛ lamɛn mali sanubɔyɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ an kelen bɛ ka yɔrɔ minnu di contrat la n'i y'a mɛn 1% 2% virgule a bɛ taga cogo min na a bɛ don cogo min na a bɛ bɔ cogo min na n'i ye nin bɛɛ kelen ta cogo la halisa an ta de tɛ ne bɛ mun fɔ président ɲɛna dɔrɔn a bɛ tila sokɛli mercredi wɛrɛ inshallah sokɛli mana tila a ka présentation ɲumanba in na a n'a ka ministre kumalen président kan ka mun de kɛ inshallah président bɛ mun kɛ dɔrɔn a b'i jija a b'a fɔ sisan donc mɔgɔ minnu ka contrat bɛ an ka jamana kɔnɔna la président b'a f'u ɲɛna ko so filɛ sobolikɛnɛ filɛ ko so filɛ sobolikɛnɛ filɛ u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka incentive u ye dépense min kɛ jamana kɔnɔna la les dépenses qu'ils ont déjà fait président b'u subventionner a bɛ se ka tɔn sanu tɔn hakɛ dɔ d'u ma o bɛ k'u sara ye o bɛ bɔ yen an ka min bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ ta ye c'est tout min bɛ kɛ jamana ta ye o y'a bannen ye pewu kuma foyi t'a la n bɛ taga o n bɛ na o an bɛ taga o n'an bɔra n'an nana n'an seginna u taalen n'a ye i b'a dɔn cour pénale code minière nin bɛɛ manamanakan fɔ et je sais que c'est ce que Assimi va faire
asimi nous la main mercredi don inshallah naklalu la main là aba fuyena ko donc ko 600 amena mune ke 600 aba fo sokel nyana amse ka mune ke pour que quand nous wari mi investissez au bedouma d'une manière très stratégique donc en rebanga sanu bebo anga sanu militant ani duru fefe be kemeu du wa mwani du wa ba kemeu du a be antai a pourcentage wa a code mineur wo a code bozamao a code sunungumbao o bebe boy a bebe ka on ka code donc en rebanga datunan twa en rekono o ya bani o la Mali l'ordre du Mali va brûler pour le Mali. On n'a pas besoin d'amener qui que ce soit pour venir creuser des trous sur notre terre. On peut creuser nous-mêmes. Si c'est les machines. Donc, machine, ça nous a un boulot. Donc, il faut qu'on retourne aux choses sérieuses. Et pas au président nous le cas. Président, il y a un contrat qui est tourné, il y a un moussouana depuis Mali, c'est la fausse 600. Voilà. Nous sommes là, donc, par exemple, vous bêtez le plus vite possible. Ne pas la même ni le boulot, sur le quartier qu'on a là. La France, je vais dire à Macron, avant de sortir, maintenant, nous faisons Macron. Maintenant, comment Macron fait? Il faut que Macron et la France m'écoutent. Il faut que la France sache que la démocratie is for people and by the people and always for the people. Only a people. Il faut que Francisca donc on y dit Mabé, dit président Belatini, qu'on a froid que démocratie. On parle de mot démon. On parle de la démocratie. C'est-à-dire, avec comme ça vient du mot du monde. Diamant. Démontologie. Diamant Doronido. Donc, démocratie est diamant de tado. Avec diamant tadi, ou diamant tadi be blasena, ma bé. Il n'y a rien ni plus ni moins. Donc, Malin Donga Sanoukoui, en te fait académique sima comme contrat, comme quoi que ce soit. Nous, nana kuka kumamguba fo asimiana, asimba funyana, amseka jolidi ni izinta ani duruma, pour qu'on bonga jamana kon. En reka sanou mekantai, machine bouboulot, subagateo, en rebe machine sans, malé on be formé, on be barake gouvernement, donc malika sanou meken malien dembe taille, est né, on a belé gelé. Moi aussi, fatro semaine takan, ma cité papier ferré moma, papier te sien kadi mo matuni, beka yi fabara. Ite mo chier ka bon malala ki beka na Amérique sanumbo, ou beka ta irisi la sanumbo. Irisi la dougou irisi la sanumbo. Que cela soit très clair. Donc, il faut qu'on sorte dans ces anormalités. Tu n'as pas devenu un savant pour mettre ce genre de décision. Pour prendre ce genre de décision. Donc, Francis président Ereminke, nous les Maliens, on doit apprendre avec ça. Jamanaye jamana deuni taille, jamanaye jamana deunga la nyinine, faut être faroukan, faut être beau ou là, ou des tiens. Ne pas la même bagao. Pour qu'à donc à fort, comme Mali politicien, qu'on date tout là, si tout là, aïe n'a qu'à farou, à qu'à golomboleda. On y a meeting, il faut qu'on ait à la de délit, à la jamana kisi. Quand à la délit à jamana kisi, on y a meeting, il faut n'y follow minier, ou de on ni gordigenia bara minier, pour que jamana qui est pédé jamana. Ala bana boube ye bara jugu min ko la o meeting bali palais la o badogo machine onno boube kele nya fo kale million keme blakana ay biduru blakana ka to biduru anto nyedo anani biduru presi aya ye kuma dogolente o ma nya fo ye kabdi bite ka fo boube ye jamana tila ye ajera baby note femme be di alislamoma anana sigi o conseil la e bara jugu mun ka beba kalma kale de akri manale akri abati ayati raga min garabi ma tsega ke alislamé nyemoy ka ke dine nyemoy jamana de on ka sontu ka so ka premier ministre ma nte ko e min do raw la be ay bube maiga tien do islamé do malien do na be ko fe ala e jorom no ndama et ay jamana imara parce que il n'était pas n'importe qui. Je ne vais pas tenter de faire sa biographie. Soumelou, vraiment, c'est l'homme qui a eu à dire à Moussa Traoré, paix à son âme, que la balle est dans son camp. Donc, moi, les anciens savent de quoi j'ai dit.
Soumi, lui aussi, c'est un enseignant, c'est aussi un journaliste, mais c'est aussi un homme politique. Donc, Odronte Aye Djorom, qui est ministre de la Défense, qui est la sécurité d'État Niamoré, qui est ministre des Affaires étrangères, et secrétaire général Yake, Koulouba, Odronte qui est premier ministre, parti Niamorodo. Donc, c'est un homme d'État dans tous les sens du terme. Jim, on lui ôte le pain de la bouche, on le chasse de sainteté, pire, on le met même en prison, et bien il commence maintenant à revenir le Isaac Jim de la démocratie, du défenseur des droits humains. Entre nous Maliens, monsieur encore, Maître Tapo, votre compétence, sincèrement, vous pensez que si vos idées sont lumineuses, on serait là? Oui. Entre nous Maliens, monsieur encore, Maître Tapo, votre compétence, sincèrement, vous pensez que si vos idées sont lumineuses, on serait là? Oui, mais moi, je n'ai pas été là pendant 30 ans. Le M5 n'a pas été là pendant 30 ans. Non, moi, je n'ai pas été, parce que le M5 n'a pas été là pendant 30 ans. Mais vous étiez là peut-être plus de 30 ans, parce que vous avez dit, vous êtes arrivé à 18 ans. Vous étiez là. En 97, si la CENI avait été un bon instrument, on ne serait pas là aujourd'hui, on n'allait pas faire l'organe unique de gestion. Si nous avions décidé de changer tout ça, c'est parce que toutes les CENI ont échoué, à commencer par votre CENI qui a bousillé 15 milliards. Je dis encore, monsieur, Maître Tapo, il faudrait que vous compreniez, on n'a pas voulu changer la décision que vous avez prise en imposant l'organe unique de gestion. Nous avions réfléchi à tout ce qu'il faut comme réforme au Mali, avant vous, pendant que vous étiez en train de partager le beurre, l'argent du beurre. Oui, dans le pouvoir bien sûr. Pendant que vous étiez en train de chercher à matraquer les gens du M5, parce que vous avez dit sur les chaînes que si vous êtes nommé, si vous étiez ministre de la Justice, vous allez enfermer tous les gens du M5. Vous l'avez dit. Vous l'avez dit, c'est une chaîne. Non, vous l'avez dit. C'est une chaîne, vous l'avez dit. On va chercher les images. On va les chercher. Donc c'est pour vous dire que pendant ce temps, vous ne pouvez pas réfléchir comme nous. Nous, on était dans la rue et nous réfléchissons pour changer le Mali pendant que vous étiez là pour manger l'argent que vous avez amassé à travers vos différentes fonctions du Mali. Ça ne peut pas être la même chose.